Ni ye aw ye kunnafoni cɛma ale kɛnɛ kan bi an bɛna kuma mun kan o de ye tarata tɛmɛlen finitigiw olu ye marifatigi dɔw minɛ Kati kɛrɛnkɛrɛnnenya la 4e arrondissement finitigiw olu de ye ni maakofalen ninnu minɛ walasa ka se ka caman kɔni dɔn nin ko la an bɛna an balimakɛ Elbechir Cham ɲininka ale ka dɔ fɔ an ɲɛna ko la. Cham, ne ko i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna marifatigi minnu minɛla Kati olu ka minɛli koɲa kan. Ayiwa Umu i ni ce ka i fo ka an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo. I n'a fɔ y'a fɔ cogo min na Kati juin kalo tile 28 i b'a ye k'a fɔ ko 4e arrondissement ka opération dɔ taara ka taa a yɛrɛ sɔrɔ fɛn min ye Kati d'abord parce que Kati dɔrɔn tɛ Ɲamana fɛnɛ b'a la nka opération taara ka taa i yɛrɛ sɔrɔ Kati fɛn min ye le cerveau d'un groupe de braqueurs n'olu kun spécialisé don kosɛbɛ bingani walew la fɛn min ye Faya forêt la forêt de Faya kungokoloba minnu bɛ yen nɔ donc u tun bɛ taa sira da mɔgɔw de ɲɛ maintenant ka bi maaw kan ka u bolofɛnw taraki ka bɔ u bolo i b'a ye k'a fɔ ko sani a ka se u minɛli yɛrɛ ma Faya i b'a ye k'a fɔ ko polisiw ka unité dɔ fana bɛ yen nɔ n'o bɛ wele ko groupement antiterroriste olu jɔyɔrɔ fana bonyara a ko la kosɛbɛ parce que olu fana bɛ to ka baaramisɛnninw caman kɛ na pour ka se ka insécurité kɛlɛ zone ninnu na i b'a ye k'a fɔ ko polisiw ka bolodi ɲɔgɔn ma okumu kɔnɔna la donc u nana bali ni maa ninnu na don dɔ la k'a sɔrɔ u bɛ bingani wale la donc a kɛra sababu ye u bolila boli senfɛ u taara k'u ka bolimafɛn dɔw to boli fana senfɛ u taara ka indice caman to u kɔ indice min kɛra sababu ye maintenant ka se k'a dɔn maa min bɛ se ka kɛ ni bingani wale kɛbaga ninnu maa min bɛ se ka kɛ u ka ɲɛmɔgɔ ye donc sɛgɛsɛgɛliw nana bɔ a kalama k'a fɔ ko bɛnba tɔgɔ dɔ don a sigiyɔrɔ bɛnnen don Kati ma dɔ bɛ k'a fɔ wulikajɔw sabatira Umu ka taama boloda ka taa Kati n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ a bɛ minɛ don min na ne yɛrɛ ni équipe mɔgɔw yɛrɛ bɛnna a y'a sɔrɔ ne bɛ ka na Bamakɔ ne ni équipe mɔgɔw bɛnna Kati donc depuis n'u ye cogo min na n y'a dɔn kɔni k'a fɔ ninnu natɔ don opération dɔ kɔni na yan nɔ mais n t'a dɔn opération kelen min kun don fo taalen ɲɛfɛ maintenant an nana kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min ye nin bɛnba tɔgɔ in ye tɛgɛ taara kɛ ale de la bon sɛgɛsɛgɛliw tilala ka taa bɔ a kan fɛnɛ k'a fɔ ko a jɛɲɔgɔn dɔ fɛnɛ bɛ yen nɔ n'o fɛnɛ ye Ali ye o bɛ Ɲamana donc k'a fɔ k'o fɛnɛ bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko o wulikajɔ kelen fɛnɛ sabatira ka taa Ali fɛnɛ ka taa tɛgɛ da ale fɛnɛ kɔ la donc i b'a ye k'a fɔ ko nin minɛli in kɔnɔna la fɛn min ye PM ye n'o ye pistolet mitraillette ye kɛlɛkɛ marifa don min bɛ utiliser guerre la sɔrɔsiw bɛ min utiliser kosɛbɛ o dɔ taara ye bɛnba yɛrɛ kun bien garni a chargeur falenba donc o bɛɛ taara ka taa ye a kun k'a minɛ k'a lasago fɔlɔ donc i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli ye olu kɔni olu bɛ senna nin waati in na walasa ka se k'a dɔn ni maa jɔnw kun bɛ jɛ ka nin ko ninnu kɛ halisa donc Umu min bɛ se ka min fɔ baarakɛyɔrɔ minnu minɛra juin kalo tile 28 o ye nin ye fɔlɔ. Ni minɛli in senfɛ tɛgɛ sera ka d'a ma joli de kan. bon an bɛ don min na i ko bi maa fila an ye kibaruya min sɔrɔ fɔlɔ maa fila tɛgɛ sera ka kɛ olu de kan fɔlɔ nka i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na sɛgɛsɛgɛliw tɔw bɛ sen na donc an bɛ kuma sanfɛw fɔ dugumala ninnu an b'olu to yen nɔ pour que an kana kɛ sababu ye ka fiɲɛ don gɛlɛya don sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na. An bɛ se k'a dɔn ninnu ka minɛli hukumu na polisiw olu yɛrɛ ka baara bɛ hukumu min na sisan. bon polisiw kɔni bɛ wulikajɔ sabatili la nin waati in na walasa ka se ka insécurité kɛlɛ kosɛbɛ nka Umu chaque fois n'an bɛ kuma nin n'a ɲɔgɔnna fasuguya ninnu kan an tɛ ɲinɛ ka population interpeller population ka dɛmɛ don finitigiw ma parce que finitigi ka baara foyi tɛ se ka ɲɛ a bolo ni population ma dɛmɛ don a ma donc olu de bɛ se ka kibaruya lase finitigilakaw ma ka maajuguw ko fɔ k'u yɔrɔ fɔ o la finitigiw fana bɛ se ka dɛmɛ u ka baara la ka se ka tɛgɛ da maajugu ninnu kan ka se ka u ka wale jugu kɛ ninnu ka se ka hali n'u ma se ka ban pewu ka se ka kɔni caman bɔ a la population ka se ka lafiya donc halisa an b'o wele de bila population ma u ka se ka finitigilakaw ladɔnniya n'u ye sigasɛgɛnna maa minnu ye walima n'u ye sigasɛgɛnna ko minnu ye u ka se ka to ka finitigilaw ladɔnniya o ko la maintenant pour que u ka se ka wulikajɔ sabati joona à ce que an ka se ka lakana cogo min na. Cham, an ka foli bɛ i yɛrɛ i ka jaabi ninnu na. Merci beaucoup. An balimaw an tun bɛ fɛ ka nin kibaruya ninnu de da aw tulo kan an ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔn na.